Aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye juillet kalo tile 15 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafoni bamanan ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carila ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ san ani wagati an ka Mali fintigilakaw kɔni cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen lafasali baara la o ko hukumu de la san ani wagati u kɔni bɛ wuli ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka banbaci walima si latunu walasa min Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 13 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw ye k'olu nana fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi logistique dɔ yɛrɛ kɔni ma Njela village kɛrɛfɛla ni nin yɔrɔ kofɔlen ni ɲɔnɔ région yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre damadɔni yɛrɛ kɔni kan a kɔni yira k'a fɔ ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye jaabi gɛlɛnmanw kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu ma yɛrɛ kɔni ma k'o kɛra sababu ni banbaci wale ma ka binkani wale yɛrɛ kɔni ma se ka sabati ko hali AM yɛrɛ kɔni cilen ka bɔ an ka jamana sanfɛ école-so yɛrɛ kɔni na hali o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye walijugu ye o kɔni bɛ ka continuer an ka jamana sanfɛ kalanso yɛrɛ kɔni na ko hukumu de la ko jumajan tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2026 ko kɛlɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛra faculté des sciences et techniques yɛrɛ kɔni na ni o ye FST yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ kulu sanfɛla yɛrɛ kɔni na o kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko écoleden dɔ yɛrɛ kɔni sara o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique o maaw yɛrɛ kɔni olu maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ FST la olu kɔni bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u nana tile 3 baarajɔ dɔ yɛrɛ kɔni boloda ka d'a kan ko ni écoleden kofɔlen yɛrɛ kɔni sara kɛlɛ in kɔnɔna na wa b'a wajibi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kan ko autorité ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye lakana u ka se ka sabati école-so yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCC ni office central des stupéfiants ni de cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo sanga ani wagati OCC man yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka opération kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye ɲanimafɛnw olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko don tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive droite OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ko le opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération fila minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ɲanimafɛn feerelaw ale ni shisha feerelaw yɛrɛ de kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na wa opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sebaba ye OCC cɛdenw bolo ka d'a kan opération nin yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da fɛnba dɔw kan wa u sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan min y'an ka lakana tigilamɔgɔw ye sanga ani wagati olu fana cɛsen bɛ fɛrɛlatigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ ko ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔw ka cɛsiri baara walasa jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ u ka lakana ka se ka sabati ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissaire de police maaw ye ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ yen commissaire principal de police yɔrɔ jɛkite yɛrɛ de kɔni bolo ko juin kalo tile 17 ale ni juillet kalo tile 11 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ni commissaire in ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da maa naani yɛrɛ kɔni maa naani nin yɛrɛ kɔni a yɛrɛlen don k'a fɔ ko maa fila ninnu minɛna ka d'a kan k'u b'u yɛrɛ kɛ maa dɔ ye o tɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ye u ye titiri dɔ da u yɛrɛ kan ka baara dɔ di u yɛrɛ ma u tɛ ka sɔrɔ u t'o baara in yɛrɛ kɔni kɛ maa fila tɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛna olu minɛna ka d'a kan u bɛ minɛ wagati min na min yɛrɛ kɔni marifa ye o kɔni tun b'u bolo ka sɔrɔ jamana ma yamaruya di u ma ne ka marifa yɛrɛ kɔni mara ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ka cɛdenw olu kɔni ka nin opération nin senfɛ k'u sera ka u bolo da ni maa naani nin yɛrɛ de kɔni kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni Union africaine commission président ye ni o ye Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ale tun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na baara visite yɛrɛ kɔni ko hukumu na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 13 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ko ale ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta Kuluba palais yɛrɛ kɔnɔ na ko maaba fila nin ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da taara se Mali lakana ko fo ka taa se Sahel lakana ko yɛrɛ kɔni ma ale n'u da yɛrɛ kɔni taara se fɛrɛlatigɛ la jɛɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Union africaine ni ɲɔgɔn cɛ la cogo minnu yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa min yɛrɛ kɔni Kemi Seba ye ale ka
jugement yɛrɛ kɔni dɛsɛbɛli ka kɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye Kémi Séba yɛrɛ kɔni ale ye panafricaniste yɛrɛ kɔni an ka farafinna continent kɔnɔna na. Maa don min yɛrɛ kɔni cɛsirilen don farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya ale ni a ka ɲɛtaga baaraw yɛrɛ kɔnɔna na. Wa a bɛ wagati dɔw yɛrɛ kɔni bɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni mɛnna Afrique du Sud autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ. Wa don tɛmɛnenw na maa kofɔlen ka jugement baaraw kun kan ka kɛ nka o don yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud kiiritigilamaw ye olu bɔra ne ka laseli kɛ tuguni k'a yira k'a fɔ k'u bɛna na Kémi Séba yɛrɛ kɔni ka procès yɛrɛ kɔni reporté ni k'a bila ka taa fo août kalo tile 11 nata in na san 2026. Ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Halisa min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbanci wale maaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ la. Wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min an malidenw n'an bololafɛ an ka lakana ka se ka sabati an sigiyɔrɔw la. O ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 13 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɔndi ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko carré tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni banbanci walejɛkulu maaw ye k'olu nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi logistique dɔ yɛrɛ kɔni ma Njela village kɛrɛfɛ la ni nin yɔrɔ kofɔlen ni nɔnɔ région yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre damadɔni yɛrɛ de kɔni kan. État major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati min ni banbanci walejɛkulu man min binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi ma ko y'a sɔrɔ convoi yɛrɛ kɔni kun jɔlen don Njela village kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na ka d'a kan don kofɔlen yɛrɛ kɔni na sanba yɛrɛ de kɔnɔna na komi san yɛrɛ kɔni bɛ ka na min yɛrɛ kɔni siraw y'o cɛnni na an ka Mali fintigilakaw kun kɛmɛ ni k'u jɔ nin yɔrɔ kofɔlen na k'u jɔlen yɛrɛ de kɔni to yen nɔ min ye banbanci walejɛkulu maaw ye olu nana essayer k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni convoi kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko kabini ni banbanci walejɛkulu ma yɛrɛ kɔni nana fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi yɛrɛ kɔni ma ko min ye an ka Mali fintigilaka dɔw ye olu wulila teliya ne ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni banbanci wale ma yɛrɛ kɔni nana kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni na min an ka Mali fintigilakaw olu sera ka sɛbɛn sɔrɔ banbanci wale maaw kan ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni dɔw la ko ni opération yɛrɛ kɔni na bilan provisoire min yɛrɛ kɔni bɔra la o bilan yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan bilan yɛrɛ kɔni na yira la k'a fɔ ko banbanci wale maa caman fagara ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni continuera ratissage yɛrɛ kɔni fɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa banbanci wale maa minnu yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi nin ko in na n'u sera ka boli ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda olu kan ale ni k'u bɔnɛw ni na n'u kana n'a fɔ k'u bɛ nin ɲɔgɔnna binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw walima jamana kɔnɔdenw ma yɔrɔ wɛrɛw la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali fintigilakaw k'alisa olu cɛsirilen bɛ ka baara kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ kun mɛn walasa ka se ka banbanci wale maaw ɲini k'u nana minɛ ale ni k'u bɔnɛ u ni na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna a bɛ wele mada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an k'an ka danaya ale ni an k'an ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw na min an ka Mali autorité olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka AMU yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka kalansow la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni kun ye nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ kɔni ale kun kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni walejugu o kun bɛ ka caya kosɛbɛ jɛkulu min kun dabɔra ekɔlidenw ka hakɛw yɛrɛ kɔni lafasali kama o jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni kun taara kɛ fɛn min kun bɛ ka kɛ sababu ye ni ka ekɔlidenw yɛrɛ kɔni ni kɛnɛ karaba ka sanga ni o wale ye min an ka Mali autorité olu kun ye décision ta ni ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ci nka a kɔni yɛrɛ k'a fɔ k'ale jɛkulu yɛrɛ kɔni cilen yɛrɛ kɔni kɔfɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni walejugu ye k'o kɔni bɛ ka continuer an ka sanfɛ ekɔlisow yɛrɛ kɔni na ko jumajan tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2026 kɛlɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra faculté des sciences et techniques yɛrɛ kɔni na ni o ye FST ni yɛrɛ kofɔlen bɛ kulu sanfɛla yɛrɛ kɔni na o kɛlɛba min yɛrɛ kɔni kɛra nin nɔ kɛra sababu ni ka ekɔliden kelen bɔnɛ ani na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka an ka sanfɛ kalansow yɛrɛ kɔni bila den yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni ekɔliden yɛrɛ kɔni bɔnɛni ani na ekɔliso in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique yɛrɛ kɔni ni o ye SNESUP yɛrɛ kɔni ye olu ka ekɔli karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ cours yɛrɛ kɔni di FST ekɔliso yɛrɛ kɔnɔ olu kɔni bɔra ni ka décision yɛrɛ kɔni ta ko ka sanga ni ekɔliden yɛrɛ kɔni ka saya yɛrɛ kɔni ye nin kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔnɔna na tile 3 baarajɔ dɔ yɛrɛ kɔni boloda tile 3 baarajɔ min yɛrɛ kɔni daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 13 n'a kun bɛ cɛ bi araba in na juillet kalo tile 15 san 2026
mi yɛrɛ kɔni SNESUP mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ma dan dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u ye latiri yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin an ka Mali sanfɛ kalanso minisiri yɛrɛ kɔni ma école karamɔgɔ ninnu ka syndicat ninnu yɛrɛ kɔni ka latiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mi yɛrɛ kɔni syndicat ninnu yɛrɛ kɔni ka secrétaire général ni o ye Dr Namamudu Sidiki Keita yɛrɛ kɔni ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu syndicat man yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka nin tile 3 baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda k'olu y'a kɛ kunba 2 de kama kun kelen o kɔni ti dɔwɛrɛ ko a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ye o kɔni bɛ sanfɛ écolesow yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ko filanan o kɔni ti dɔwɛrɛ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 kɛlɛba min kɛra écoleso in na n'o nana kɛ sababu ye ka écoleden dɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko ni kunba 2 nin yɛrɛ de kɔni kama olu syndicat kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka tile 3 baarajɔ dɔ yɛrɛ kɔni boloda sanfɛ kalanso in yɛrɛ kɔni na mi yɛrɛ kɔni syndicat man yɛrɛ kɔni u b'a wajibiya yɛrɛ kɔni ko min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa maa minnu yɛrɛ kɔni nɔ bɛ ni écoleden yɛrɛ kɔni ka fagali ko la ka se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn u ni ɲakili min ka kan u ka da u kan ale ni u bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu k'u cɛsiri kosɛbɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa nin lakanako gɛlɛya min ale ni lakanabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka sanfɛ écolesow la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o la wa min yɛrɛ kɔni syndicat man yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma latigɛ ni ka lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni si la tuguni ka bɔ kulu sanfɛla yɛrɛ kɔni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la min yɛrɛ kɔni olu syndicat ye olu bɛ mesure wɛrɛw yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka u ka école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati u ka baara yɔrɔw la ni wale kura min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye sanfɛ écoleso yɛrɛ kɔni na o kɔni kɛra sababu ye ni ka dusumakasi ko dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ni wagati tɛmɛnenw na an ka Mali autorité kun bolo k'u ye o datugu ni AM yɛrɛ kɔni cili ye hakililajiginna san 2024 marisi kalo wagati min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu kɔni décision ta ni ka AM yɛrɛ kɔni ci ni o ye association des élèves et étudiants du Mali yɛrɛ kɔni ni jɛkulu yɛrɛ kɔni créera san 1990 wagati wa ni jɛkulu yɛrɛ kɔni créera walasa ka se ka écoledenw yɛrɛ kɔni ka hakɛw yɛrɛ kɔni lafasa écolesow la wa ɲani an ka Mali autorité ka décision yɛrɛ kɔni ta ni ka AM yɛrɛ kɔni ci o y'a sɔrɔ ni san 2024 1 février kalo yɛrɛ kɔni wagati kɛlɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra kulu sanfɛlaw yɛrɛ kɔni na clan dɔw ni ɲɔgɔn cɛ la clan minnu tɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛlɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka faculté des sciences économiques et de gestion ni o ye FSEG yɛrɛ kɔni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka o écoleden dɔ yɛrɛ kɔni ni kɛnɛ karama o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min an ka Mali autorité olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ni ka AM yɛrɛ kɔni ci ka bɔ yen nɔ pewu ka d'a kan jɛkulu yɛrɛ kɔni kun ka écoleden fagaw kun cayara kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale AM yɛrɛ kɔni cilen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni wale juguw ye o kɔni bɛ ka continuer halisa ni ka kɛ an ka sanfɛ kalansow la o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni SNESUP mɔgɔw ye ni o ye sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat jɛkulu dɔ olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta k'olu yɛrɛ kɔni tile 3 baarajɔ dɔ yɛrɛ kɔni boloda ko wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka sariyabaw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa lakanabaliya minnu bɛ kulu sanfɛla yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o la teliya yɛrɛ kɔni na OCS ni o ye Office Central des Stupéfiants ni kɔni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ na minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn don ni kɛlɛlen bɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min yɛrɛ kɔnɔ OCS ma olu kɔni cɛsiri bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa min ye ɲɛnaminimafɛnw ye olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamako Live Droit OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ Capitaine Demba Tunkara ale ni commissaire Badiala Sissoco yɛrɛ de kɔni bolo ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ale ka cɛdenw olu ye opération ba 2 yɛrɛ kɔni kɛ opération ba 2 minnu kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo la ɲɛnaminimafɛn caman ale ni fɛn dɔw yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu kun na feere a yirala k'a fɔ ko ni fɛn minnu kun na feere an ka Mali jamana kɔnɔ na ko fɛn nin yɛrɛ kɔni feereli interdilen don Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ko OCS cɛdenw y'u ka opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛ juillet kalo tile 5 tɛmɛnen de san 2026 Bangoni quartier la ni nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ an ka premier arrondissement yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ na min ye OCS mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ka équipe dɔ yɛrɛ kɔni wuli équipe mun yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen kun don adjudant chef major Marc Sissoco yɛrɛ de kɔni fɛ k'ale ni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni taara opération yɛrɛ kɔni kɛ Bangoni quartier la opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali ye maa dɔ yɛrɛ kɔni ka bolodala ni maa min k'a yirala k'a fɔ ko nin tɛ an ka Mali jamana kɔnɔ de ye ko Ghana ka jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ de kɔni don ko wa bolo bɛ da nin ma ko fɔlen ka wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni skinku ye ni o ye ɲɛnamafɛn o kɔni biriki 20 yɛrɛ de kɔni kun bɛ ale bolo ko opération filanan yɛrɛ kɔni kɛra juillet kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 Falajɛ quartier de kɔnɔna na ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ 6e arrondissement de kɔnɔna na
ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCS cɛdenw ye u bolo da maa dɔ kan maa min yɛrɛ kɔni sen don bɛ shisha feereli ko yɛrɛ de kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wagati min OCS cɛdenw b'u bolo da ni maa filanan yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ ale bolo u y'u bolo da fɛn minnu kan maa kofɔlen bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye shisha 7 minɛn caman ni o minɛn ninnu dɔw ye shisha charbon shisha arôme shisha raccord 33 shisha charbon carton 2 shisha charbon paquet fitinin 21 shisha arôme carton 1 ale ni shisha arôme sachet 23 fo ka taa se shisha arôme 13 yɛrɛ kɔni ma n'a kɔni yalen don k'a fɔ ko ni shisha arôme yɛrɛ kɔni ye u ka maintes rouge yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ye OCS cɛdenw ye k'u b'u bolo da ni maa filanan yɛrɛ kɔni ka wagati min na u sera ka bolo da ni fɛnjuguba nin yɛrɛ de kɔni k'a bolo ko bolo dalen ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw olu y'u bolo da wari caman yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da wari minnu kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la 70 ani dɔɔni u y'o wari mugu sɔrɔ maa nin yɛrɛ kɔni bolo ale ni 1800 ale ni dɔɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni 1800 ani dɔɔni nin yɛrɛ kɔni kun tɛ wari mugu la maa nin yɛrɛ kɔni bolo k'o kun bɛ u ka compte yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka OCS cɛdenw olu bɛ ka yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u cɛsirilen bɛ ɲaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye shisha feereli ko an ka Mali jamana kɔnɔna na olu OCS mɔgɔw b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka dankari nin ko in na walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako tɔ sinsin ale ni yɛrɛ kɔni ye malidenw yɛrɛ kɔni ka lakanako ye ko tɔ yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bolodala ni maa fɛn fɛn ka nin opération yɛrɛ kɔni kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don n'a nataw la u ni ɲɛkili min ka kan u ka se ka da u kan an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔnɔ olu fana bɛ ka u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatili yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko ka sanga ni hadamadenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili baaraw yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ba caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko juin kalo tile 17 hali ni juillet kalo tile 11 san 2026 don fila nin yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police maw ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal de police yɔrɔ jakite yɛrɛ de kɔni bolo k'ale ni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da maa 4 yɛrɛ kɔni kan maa 4 nin yɛrɛ kɔni na maa 2 bɛ yen nɔ olu minɛna ka d'a kan k'u kɔni kun bɛ k'u yɛrɛ kɛ maa dɔ u tɛ maa min ye maa 2 tɔw olu kɔni minɛna ka d'a kan ko marifa yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni ma yamaruya di u ma ni ka marifa yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko juin kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw olu kɔni taara patrouille yɛrɛ kɔni kɛ Kabala quartier yɛrɛ kɔnɔna ko patrouille yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ka brigade de recherche maw ye olu y'u bolo da maa 2 yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ k'u y'u bolo da maa 2 minnu kan ko maa 2 nin bɛɛ lajɛlen si bɛ san 18 de la ko a wagati min bolo bɛ da ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ maa 2 nin bɛ k'u yɛrɛ kɛ maa dɔw tɛ min ye ko maa 2 nin kun bɛ k'u yɛrɛ kɛ agent de recherche de ye u kun bɛ k'a wajibiya maa 2 yɛrɛ kɔni kan ko fo maa 2 nin yɛrɛ kɔni ka 80,000 yɛrɛ de kɔni di olu ma wa u kun ye ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni minɛ tilenbaliya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wagati min commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo da maa 2 nin kan ko wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye brigade de recherche ma u y'u bolo da ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni kan ni k'u minɛ ka t'u datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna teliya la ko ni opération yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛnna juin kalo tile 18 ma san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissariat de police ma ye alerte yɛrɛ kɔni sera olu ma de ye ko alerte yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye brigade de recherche ma olu y'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da maa kofɔlen kan yɛrɛ la k'a fɔ ko maa in yɛrɛ kɔni si bɛ san 32 yɛrɛ kɔni na ko wa maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛna Kalabankɔrɔ sugu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'u kɛlen ni k'u bolo da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u taara wolomali kɛ maa in yɛrɛ kɔni ka so ko wolomali min kɛra maa kofɔlen ka so kɛra sababu ye n'u taara bɔ fɛn dɔw kan u bolo dara fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye marifa 1 ale ni cartouche 1 ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ka cɛdenw k'u bolo da ni fɛn yɛrɛ de kɔni kan ni maa kofɔlen ka so ko juillet kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ma olu y'u bolo da maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da ni maa kofɔlen min kan a yirala k'a fɔ ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni si bɛ san 23 de la ko a maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛna cɛbani sugu fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko wagati min bolo bɛ da ni maa kofɔlen kan o y'a sɔrɔ marifa 1 yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo marifa in yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ marifa in yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun chargé yɛrɛ kɔni kun don cartouche 3 yɛrɛ de kɔni na ni yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commissariat de police ma o y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ni maa kofɔlen minɛ teliya yɛrɛ kɔni na ko wa halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu kɔni bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ u ka nin opération nin bɛɛ lajɛlen hukumu na
Ni opération b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔnɔ ka Mali police nationale maaw ye k'olu cɛsirilen don criminalité ale ni délinquance kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔ ni ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa malidenw n'u bololafɛnw ka lakana bɛ se ka sabati min yɛrɛ kɔnɔ ye Kalaban commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in sen fɛ a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma kun'an bisigara maa o maa ka ko kɛta yɛrɛ kɔni na kan ka teliya joona an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni wele ni ko kunnafoniyaw da olu yɛrɛ kɔni tulo kan komi an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka numéro vert yɛrɛ kɔni ye 101 yɛrɛ de kɔni ye I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni Union africaine ka commission président ni o ye Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔni ale kun bɛ tile fila visite yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔ na ka sanga ni Union africaine ka commission président yɛrɛ kɔni ka ni visite in a yirala k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 13 san 2026 k'a ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta Kuluba Palais yɛrɛ kɔni na furancɛ fanga ɲɛmaa ale ni Union africaine ka commission président yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka kumaw yɛrɛ kɔni b'ola fɛnba minnu kan o de ye Sahel lakanako banbaciwale kɛlɛli relation bɛ Mali ale ni Union africaine ni ɲɔgɔn cɛ la ale ni fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ walasa Mali ale ni Union africaine yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la a kɔni yirala k'a fɔ ko maaba fila nin ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka kumaw yɛrɛ kɔni b'ola ni fɛnba ninnu de kan son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni Union africaine commission président yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali maaba caman olu kun bɛ yen nɔ an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ale kun bɛ yen an ka Mali tunkarakew ka ministre ni o ye Moussa Atayera ale fɛnɛ kun bɛ yen fo ka taa se an ka Mali autorité caman ale ni organisation continentale de représentants caman olu caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Kuluba Palais la kabini Mahmoud Ali Yusuf yɛrɛ kɔnɔna na Union africaine commission président yɛrɛ kɔnɔna ni kun ye ale siɲɛ fɔlɔ de a kana visite yɛrɛ kɔnɔna Mali jamana kɔnɔna na wa a ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔni bɛ tali kɛ Union africaine commission président yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ la wagati laban ninnu na ni ka taa AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye lakanako gɛlɛya ye o bɛ yen nɔ wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Union africaine mɔgɔ ale ni Mali autorité a ka di u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni fanga bonya kosɛbɛ Mali ale ni Union africaine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da taara se Mali yɛrɛ kɔni lakanako lahalaya ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u da taara se Sahel fɛnɛ lakanako ma banbaciwale kɛlɛliko fo ka taa se Mali ale ni Union africaine yɛrɛ kɔni ka relation ko yɛrɛ kɔni ma kuma nin b'ola ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen kan ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ ban wagati min na min yɛrɛ kɔni ye Mahmoud Ali Yusuf ye ni ale de Union africaine commission président ye ale kɔni ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin ani furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin kumaɲɔgɔnya ma a kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kumana jɛlenya kɔnɔna na nɔgɔma don ko in na wa a bɛ tila ka Union africaine ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni wagati laban banbaciwale maaw ka binkani walew kɛli ni ka ɲɛsin jamana in ma wa a bɛ tila k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaciwale a mana k'a modèle o modèle yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Union africaine maaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o condamné cogo jugu yɛrɛ kɔni na min ye Union africaine commission président yɛrɛ kɔni a bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw fɛnɛ ma a bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka courage ma wa a bɛ tila ka hommage kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma an ka muɲu yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ tila ka sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Union africaine yɛrɛ kɔni jɛkulu ye k'o yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka Mali furancɛ fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka fɛɛrɛ latigɛw yɛrɛ kɔni na walasa bɛn basigi ale ni ɲɛtaga yɛrɛ kɔni bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ na cogoya min na ko olu Union africaine maaw bɛna na o baara min yɛrɛ kɔni kɛ Mali ye o baara in kɔnɔna na u bɛ Mali ka souveraineté yɛrɛ kɔni bonya wa Mali autorité yɛrɛ kɔni mana na choix yɛrɛ kɔni kɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Union africaine maaw ye o tɛ Mali autorité yɛrɛ kɔni jalaki o la u bɛ u bonya u ka o choix nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma